États-Unis jamana ka fara Union européenne kan tun ye dollar wari miliyari caman de labila ka di Ukraine jamana ma. An bɛ don minɛ komi bi farafarali nalen don a kuɲɛ kɔnɔ. Finitigi kɛlɛ min tun daminɛna Ukraine jamana finitigiw fɛ kabiri juin kalo waati ma se ka nɔba bɔ. O kama u ka jamanatigi Zelensky bɛ ka dɛmɛ ɲini hali bi a dɛmɛbagakuluw fɛ walasa u ka se ka dɔ fara u ka cɛsiri kan. A selen kɔfɛ Oslo sɔgɔmada joona fɛ a tun kan ka ye lajɛrɛ dɔ kɛnɛ kan min tun kan ka kɛ ni jamana 5 jamanatigiw ye. Nordique n'o ye Norvège, Suède, Denmark, Finlande ani ka fara Islande o jamana ɲɛmɔgɔw kan. Lajɛrɛ min senfɛ kumaɲɔgɔnya dɔ tun kan ka kɛ ka ɲɛsin nafolokow taabolo hakɛw ma walasa kɛlɛkɛminɛ jolenw bɛ se ka labila cogo min na OTAN fɛ ka taa Ukraine jamana kan. A ko o senfɛ. I can't tell you that it was a special meeting. I mean, we had dialogue. Yes, it's true. An bɛ kumaɲɔgɔnyaw la kumaɲɔgɔnya min ni dɔ bɛ ka fara o fanga kan ka taa finitigi ko politiki ani sɔrɔ nafoloko fan fɛ ani fɛnɛ ka fara an ka kanbɛn kumaɲɔgɔnyaw kan Europe gunkana la a ye min fara kan min laseli kɛra X kan n'o tun ye Tudor kɔrɔ ye bataki dɔ min labilala Financing Times fɛ y'a yira k'a fɔ ko Nordique jamanatigi 5 bɛɛ lajɛlen ye a lase k'a fɔ ko Ukraine jamana bɛ se k'a yɛrɛ sorona don ka ɲɛsin Rusila jamana ma ni kumakanw de ye gan k'a tɛ se ka kɛ ni kɛlɛ ye wa ko kɛlɛ min sebagaya tɛna se ka sɔrɔ ni marifa ye nin t'a waati ye an fanga kan ka ban waati min na u ye min fara kan. I'm waiting for answer.